fanfare fɔlisenw kɔrɔ sapɛr kalanden 998 tɛmɛna u ka ɲɛmaw ani jama ɲɛkɔrɔ k'u ka kalan banni jira o bɛ dan sigi kalo 8 kalaninjɛ la kalan min senfɛ sapɛr kalanden jolen damadɔ i n'a fɔ Marie Madeleine Jundo olu ka cɛsiri lakodɔnna. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula kalan banna wa n ye nisɔndiyafɛn dɔw sɔrɔ o balila n na kosɛbɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sapɛr kalandenw hakɛya ka caya tan kalandegekulu kelen senfɛ o ye sapɛr ɲɛmaw ka laɲini ye waasa ka se k'u caman cari jamana kɔnɔ. sapɛr pɔnpiyew ka ɲɛma Bukari Kojo. 998 élèves soit à tes jours. sapɛr kalanden 998 olu ka kɛ contingent kelen na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ wa u ni finitigi tɔw jɛra ka kalo 5 kalan fana kɛ wa ni jama bɛɛ kalanni ye jamana marabagaw ka fɛɛrɛ ye cogo min na sapɛr bɛ se ka cari jamana fantan naani bɛɛ la. Afin de rapprocher davantage les secours des populations. Contingent 2021 o sapɛr minnu bɔtɔ filɛ nin ye olu tɔgɔ dara sergent chef Idrissa Dambele ani sapɛr Thieba Kulibali la olu minnu fagara janvier kalo tɛmɛnen marifatigi dɔw fɛ Marakakungo. o tasibila ye hakilina ye waasa ka jira sapɛr kuraw la k'u ka baara tɛ taa jija ani cɛsiri kɔ i n'a fɔ lakanako minisiri Daoud Mohamedine b'a ɲɛfɔ cogo min na. Parce que an ka protection civile bi a ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ la baarakɛ mɔgɔw la k'a fɔ mɔgɔ bɔlen ninnu u mana protection civile la sunɔgɔ kama u mana protection civile la k'a fɔ baara kun tɛ n bolo n bɛ baara ɲini n y'a sɔrɔ sisan a banna o tɛ u nana minnu sɔrɔ a la u ɲɛ b'a la u bɛ baara la cogoya min na daabu ye nka sunɔgɔ t'u ye walasa an ka se ka caman bɔ degun na an ka population la u k'a bila u kunna k'a fɔ fana promotion fila ninnu u tɔgɔ dara mɔgɔ minnu na olu tora fasoko la n'u fana kan ka to fasoko la u bɛ to a la. Nin ɲɛnajɛ ma fɔ kalandenw sɔmaw kɔ Amadu Dunbiya ale ye bangebaa ye mun sewalen don kosɛbɛ sabula a denmuso sera k'a ka kalanw dafa. Ne yɛrɛ ka nisɔndiya ye fila de fɔlɔ o ye c'est-à-dire ekɔliden minnu bɔtɔ filɛ nin ye o ye baara min kɛ o ye baara kɛ ka se niveau min ma o ye nisɔndiya ye kelen ye filanan o ye k'a fɔ ne yɛrɛ n yɛrɛ woloden b'a la Dieu merci n ka musomani fɔlɔ b'a la doit être soutien pour moi donc n'a fɔra bi ko o ka bɔli bɛ yen vraiment nisɔndiya ko don. sapɛr pɔnpiyew olu ma ɲina ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin sapɛrw ma minnu y'u nin di waasa ka maa wɛrɛ nin kisi. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.